bon segumali ghana i ba don c'est vrai mogɔ be kuma statistikue eh, ni fen w kan ka caa kosɛbɛ a la ni yaa ta ka lajɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ camant minu kɛra ka teme depuis indépendance fu kana se bi ma an be se k'a fo ghana de ta ban na mm -hmm. c'est vrai o, o watiw be mm -hmm. mais an ga maci laban yɛrɛ er, mm -hmm. ni nka mémoire yɛrɛ er, ka yi a kɛra macamikalle ts eur mali eh, ma de gayano la sabani fu su magasu ba o ne an 202 o kɛra o watiw kona la mm -hmm. mais an tans Eh, Gana des cramots tara Mali de cramots fantara. En tant mm -hmm. Gana des joueurs croassero Mali des joueurs croassero. Mm -hmm. Et bien à mes niveaux on a bien classement différente à l'aller sur papier ce c'est vous n'êtes pas le favori la, sur papier. Mais surtout c'est un de la banlieue que les négros C'est une équipe très très agressive donc vous venez à Mali à agresser. Vous venez naudja on a déjà fait beaucoup à agresser. Devant les buts donc vous venez à ag agresser. Mm -hmm. Mais lpapiermoi je mai le mali si favori mais il va faloir que fen dɔ fana bey il faut que de karanmogɔ yɔrɔdɔ fana beye an be dɔ kɛ a bolo ka se ka ben onze ɲanama ma ni onze ɲanama fɔlɔ sera ka don a kɔnna la maintenant an ye ka fɔ coupe d' afriqe temene na de karanmɔgɔ ye gelɛya ba sɔrɔ mun ye a ka changement na ka fɛn w na do naa sera k'olu fana musé olu fana kan ka se k'o controlé ka ɲɛ je pense quean se ka matc ɲuman kɛ a ka miiri fana mun ye mac amika laban minu temena contre le nigéria mali e bolm ta la nan sera koo dispositiv fana soro pratiquement à jouèur bebanbolo kaban o be be formu na fana nan sera koo dispositiv fana bla en place maintenant savoir la gestion du match c'est très très important sinon segu moi je pense que matchin kon bana gele cogo cogo ne kon nebala ka fo mali be boni seɓa ye nemali doa gagné demain inchallah alakaa nogo yawa souleimane kulibali seku an bi fo merci kii fo kaman fo ka auditeur ce ni moso belajele fo e bonne émission merci beaucoup Voilà donc uh, Ousmane uh, a Diallo, Ambe Sengana nakouma Kono. Kafoko n'itungi Suleiman Koulibalisoule, donc uh, Alé Koumakanya, kanya uh, bolontan au camp. Je crois que aye a fortu gouverneur, donc on va faire bolontan mino bolontan Galindo et wademe ni alladir anjini mivona fona signe au camp. Ode ka fo la gestion du groupe. Groupe de gestion ni eh, décrire ni de kramo, ni ka, au yoro alladir kanya. Donc, s'il parvient à mieux gérer l'équipe, donc rien à dire. Et je crois qu'il y a encore un Et le football ghanéen, il y a une agressivité. Donc, il faut que goshilike, Et Vu que le style aujourd'hui que le Mali utilise, ça c'est le style indirect, il faut que à Parce que un centre donc à Dakar il y a les nains donnin donnin fait bon nous nous mettons à nous au style anglais c'est vrai c'est deux styles différents mais bon bébé là je sais qu'il t'a de imposer surtout nous on joue à domicile donc on est là à dire que Ghana a joué n'angwa rythmé c'est très important donc pour que et amesseka c'est baya amessekoestro tu vois donc je crois que ni des crameurs sera que jo a joirola balon tenez-moi comme un effectivement mais un boulot

sous les Adam Ramina encore en message Ghana Allah nous presse sportive mm -hmm. sinon presse d'une manière générale ouais. parce que Mathila pratiquement journaliste si tient même ta couverture là ouais. euh, Malika rendez-vous Babé mm -hmm. Baba dekuna de dekuna problème là mais oui c'est c'est parce que c'est mal organisé d'abord mm -hmm. à disposition ta Akoko mm -hmm. en la carte de presse mm -hmm.

O, o sabatira ma mu me ta mun maŋa wuli mm -hmm. mali deka a dɔ yɛrɛla a ya mɛ ka fɔ k nɔ ko alisali konférensité ko u bɛ k aw tɛ do niyɔrɔ la mm -hmm. u bɛ abetabetabe t o yɔrɔfɛla fɔa ka kila ka ta wllu ni fɔkaa dɔla nb'a fie fɔ dɔ bolo bɛinika se dɔma a la o ye muye ne yɛrɛ bol a koisɔ n ni aaɛ me ɛmonnfdlab Ah, man no, for for mm. ni o ta kɔnɔ an b'a fɔ ministère fara fédération ka minu be alabɛn ni se ka kɛ ko kunnafonidilaw ta la ɛn an de be an ka baara don c'ta dire cté eh, volet eh, communication sin eh, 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 journaliste presse man o ɲamogoya kan ka di kunnafondila dɔma ale b'a dɔn mm. ni wati la journalistw kan a tɛmɛ wa ni sira fɛ wani watila jrnalis mg be ni sailanxp

Fédération Kaka, Kambonya, ka au lieu de faire Kaka Kambonya, mais nous refleurdo déjà. La partie communication, le volet communication, au mm -hmm. bénin journal sima a benyé foyer, journal suka kabe keni chocolat. Donc depuis bon longtemps, on est mabang. Allez devenir, eh, amba faut choukoumina. Tique oui, mon nom est à conférence de presse là, mon nom est eh, à amba faut choukou na zone mixi là, pour que ça bien organisé.

ni par exemple nun kɛra final laku dimal la ni ye tmɛ ni yɛ wɛrtɛmi ye ni ye vidéoman dɔ ye munu ka suru nin mogɔw la nunu ye ni pres ye munu bɛta olu ka dabila an bɛ di bɛta jamana kama belle bɛ jamana ka baarakɛ u la ka bɔ ala barakakɛ ka sɔrɔ a makɛni ne bfr mi yɛrɛ fɔ ni kumasuluko yɛrɛ duman o de k' fɔ en réalité jrnal sportif de boyani yɛrɛ tɛanfɛya

Et... mkafem d anajr do be ladambalya dautaye parce queavant tout anbe jamanie an m yogondo n fe dow ber be anye f kuma ti dja goya ye kuma do jaabi abe seka jaabi do sor o kuma man nogorma man domi an be bâti côte d'voire fe mm -hmm. ba cama clobaan gana journal camanye interview sɔrɔ man sababu do vesr korɔ fenfe mana bo kate kmao kiki nayako seku tinre lan se ka kuma kun ba don mi bi kan ba don alana kira dakuruye kelen afɔ mala aye yafa an maka daka bara anma ye akuma mi fa ama dog mogɔ sila akira tire groupe cie kelen do dɛ